nisɔndiyalen bɛ an kanubaga jamakulu kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen bisimila bi arabadonya in na utukalo tile 17 san 2022 Renouveau Matin ale kan foli ni waleɲuman dɔn ko di Renouveau Télé lajɛbaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko bɛɛ k'i bisimila ko kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛ la. Renouveau Matin ale bɛ Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ko fɔ kɛnɛ sigira solika wuli kɛbagaw aw ka foli bɛ yan nɔ aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la aw ka telew bɛ Renouveau la k'aw ni sɔgɔma maa minnu bɛ k'anw lajɛ sokɔnɔnaw la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ ka daminɛ Renouveau FM na ka taa se radio ɲɛlɛnni ma o kɔfɛ Franka radio caman bɛ yen nɔ min bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka ni jɛmukan in cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na dugubaw fara togodaw kan an ka foli bɛ an ka radio partenaire lamɛnbaga jamakulu kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila bi arabadonya Renouveau Matin ale kan i n'a fɔ laada de don an ye layidu de ta aw ye k'a fɔ ni jɛmukan in kɛnɛ bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 a bɛ daminɛ tɛnɛ ka taa kuncɛ fo juma la an ka dibila baarakɛbagaw an ka foliba bɛ u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan wa studio kɔnɔ yan nɔ jama dafalen don Isa Kaba sigi bɛ ka fara Omar Koyita kan ani Fanta Tomota an bɛna kɛnɛ dayɛlɛ Kaba in sɔgɔma an bɛ foli di ma ka foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an ye o layidu kan di k'a fɔ ko diɲɛ don o don k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma la an seko n'an damayira mana kɛ kunnafoni minnu ye ka mɔgɔw ɲɛ bɔ sira la a bɛ se ka kɛ an bɛ dɔw jɛ don dɔ la ka sɔrɔ kɛ ɲɔ ka ca ugu la an ka jamana kɔnɔ nka an kɔni seko ye fɛn o fɛn ye an b'o fara ɲɔgɔn kan k'o di bakuruba la ka se ka mɔgɔw ɲɛ bɔ sira la sɔgɔmada joona fɛ. Isa Kaba siga tɛ o kuma la an tɛ an pan kunnafoni kunna ko a ka dɔgɔ wa an t'an ban ka kibaruya fɛnɛ ta parce que ko a ka bɔ Omar Koyita sɔgɔma an b'a ni sɔgɔma a bɛ cogo di an b'a i ni soli ka wuli an b'a ko ni san b'i sɛgɛn a kun bɛ fɛ ka n sɛgɛn sabula Kaba ɲɛma ye sɔgɔmada in na an b'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni sanga in na Isa Kaba fɔ cogo min na ko ni an sigilen Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ kan siga t'a la Omar bɛɛ lajɛlen ko k'i ka bisimila minɛ sɔɔni i bɛna don kibaru dayɛlɛ kanubaga jamakulu ye ko anw ka bi jɛmukan kɔnɔna la laseliw bɛna tali kɛ minnu kan bakurubaw olu filɛ nin ye bi sɔgɔmada in na an ye kumasen min sugantigi ni Isa Kaba bɛna o walawala aw ye décryptage kɔnɔna la sɔgɔmada in na Isa Kaba ani an sɛnsɛn ka se kumasen min ma o de bɛ tali kɛ interdiction na awɔ interdiction kɔrɔ interdiction ye ni jamana ɲɛmaaw walima sariya bolo dɔ ye ko min kɔn ka ko min kɔn ka yira k'a fɔ ko nin waleya min ni aw bɛ a kɛ o waleya tɛ bɛn walima ni fɛn masina a yamaruyalen tɛ a ka na jamana kɔnɔ walima ka fara o kan kuma dɔ bɛ fɔ k'a fɔ ko o kuma kana fɔ bilen a bɛ fɔ o ma ko interdiction a bɛ se ka élargi ka taa fo fɛn wɛrɛw la nka interdiction kɔni bɛ kɔni de kɔ fɔ n'i y'a ta dakuruɲɛ kelen na o b'a yira k'a fɔ ko min yamaruyalen tɛ a kun yamaruyalen don nka a yamaruya banna ka bɔ yen sariya dɔ y'a yamaruya bɔ yen walima jamana marabaga dɔ maire o bɛ tali kɛ maire dugutigi gouvernement walima jamana kuntigi walima sariya tigilamɔgɔ procureur a n'a ɲɔgɔnna n'olu y'a fɔ k'a fɔ ko nin ko masina walima nin waleya min n'a bɛ kɛ walima nin kumakan min n'a bɛ fɔ walima nin fɛn masina ni mɔgɔw bɛ a dun ko a yamaruyalen tɛ bilen a ka dun a kuma ka fɔ a waleya ka kɛ a bɛ fɔ o ma ko interdiction. D'accord, Isa Kaba an ye o faamuya interdiction ka waleya dɔ kɔn o la kun jumɛn na an ye nin suganti bi a bɛ tali kɛ waleya jumɛn de la mun de kɛra a bɛ tali kɛ waleya min na o ye minisiriso 6 ɲɔgɔnna a minisiriso filɛ nin ye ministère de la sécurité et de la protection civile ministère de la justice garde des sceaux ministère de la santé de l'hygiène publique ministère de l'économie et des finances ministère de l'industrie et du commerce ani ministère de la jeunesse des sports et de la citoyenneté ni minisiriso 6 y'u tigɛ nɔ bila sariya sɛbɛn dɔ la sariya sɛbɛn min n'a bɛ fɔ o ma ko arrêté ministériel o arrêté ministériel o de y'a yira k'a fɔ ko a tɛ yamaruya article 1 a yamaruyalen tɛ bilen ka bɔ ni fɛn dɔ ye jamana kɔ kan ka n'a ye fɛn min n'a tɔgɔ ye ko shisha ka fɛn tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ni a bɛ wele ko shisha ka fɛn feere walima ka baara kɛ ni fɛn ye fɛn min n'a bɛ wele ko shisha shisha ni dakuruɲɛ wɛrɛ la i bɛ se k'a fɔ a ma ko nargile ko walima fɛn minnu ni olu ni nin fɛn masina ye ni o ye shisha ye u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na article 2 shisha yɛrɛ ye mun ye shisha ye fɛn dɔ de ye min ni a bɔra arabula de
arabula k'a daminɛ Asie arabula ka n'a bila farafina arabula monde oriental fɛn dɔ min ni a bɛ olu ka tabiya la i n'a fɔ tamadaga bɛ anw ka tabiya la kabi san ba caman nka k'a kɛ fɛn kura ye nin cogoya la tantɔ k'a moderniser o ye olu ka développement ye shisha in bɛ tali kɛ minɛn damadɔni de don minɛn damadɔni min ni raccord dɔ de b'a la ka tiji kɛ o la jurujan dɔ kɛ a la ka barani dɔ k'a la barani min kɔnɔ ji de bɛ kɛ o kɔnɔ ni ji kɛra o kɔnɔ nunguni dɔ b'a la o nunguni sanfɛ u bɛ fɛn dɔw san fɛn minnu ni olu bɛ san alimentation ni fɛn wɛrɛ la k'o da o barani kɔnɔ ka sɔrɔ ka i b'a fɔ ko cigarette foroko datugunan fɛn dɔ bɛ yen nɛgɛnin dɔ bɛ yen nɛgɛfalakan dɔ bɛ fɔ ma ko aluminium k'o da o sanfɛ ka sɔrɔ ka tasuma da o nɛgɛfalakani sanfɛ o nɛgɛfalakani bɛ kɛ sababu ye fɛn min ni u y'o k'a kɔnɔ n'o bɛ san alimentation na ni kasa dumanw ni fɛnw b'o la o bɛ o jeni n'o y'o jeni o ji bɛ o bɛ jiginni min kɛ ka tɛmɛ ji in fɛ o bɛ na raccord jan dɔ la i bɛ min jɔ i da la n'i y'a sama a bɛ kɛ ko cigarette sisi de bɛ bɔ a la. D'accord. Mɔgɔw tɛmɛtɔ ye tuma caman ni sifinnakaw sigilen don i b'a fɛn masina ye o bolo. A fɛn masina ye arabu jamanaw ni yɔrɔ wɛrɛw la a bɛ kɛ o yɔrɔ ninnu na mais a fɛn min bɛ san alimentation ni fɛnw na nasuguya caman b'a la dɔw bɛ yen nɔ nana ye suma bɛ minnu fɛ dɔw bɛ yen nɔ jabibi suma bɛ minnu fɛ dɔw bɛ yen nɔ cigarette yɛrɛ suma bɛ minnu fɛ dɔw fana bɛ yen mangoro suma bɛ minnu fɛ i b'a san hakilina min ka di i ye n'i y'a o fɛn masina ye ni o bɛ san o de mana da kɔnɔ ni o bɛ suma min di o de sisi bɛ don i da o fɛn masina ye jateminɛ dɔw de y'a jira k'a fɔ ko o min y'o ye ko bi bi in na o ye denmisɛnninw ka o simple in san ko denmisɛnninlaka dɔw d'abord ji min bɛ kɛ a barani yɛrɛ kɔnɔ ko denmisɛnninlaka dɔw bɛ yen nɔ mun bɛ o ji yɛrɛ kɛ gulɔjiw ye fɔlɔ k'u bɛ jini k'a la gulɔ dɔ bɛ yen ko jini a sachetninw bɛ yen nɔ k'u bɛ o kɛ o ji in na o ye kelen ye ka fara o kan ko u bɛ mugumani min n'u b'o da ka aluminium dɔw kan k'u bɛ juin denmisɛnnin dɔw fana bɛ juin mugu fara o kan walima dɔrɔgu nasuguya wɛrɛw fara o kan donc n'i ye olu fila fara ɲɔgɔn kan o ni fɛn n'i ye a sama a bɛ b'a fɔ i tɛ ka shisha in dɔrɔn min bilen nka juin mugu min ni o ye marijuana ye ni a bɛ san yɔrɔ caman na 50 b'a la 100 b'a la n'i y'o da olu sanfɛ a bɛ b'a fɔ i bɛ k'i sigi ka juin min carré kɔnɔ ɲanamini fɛn n'o a bɛ fɔ ma ko juin walima dɔw b'a fɔ ko marijuana a bɛ b'a fɔ k'i bɛ k'o min donc ni shisha in bɛ o hakɛ de la bi shisha en ordre normal dɔgɔtɔrɔw ka jateminɛ la hali ni nin dɔrɔguw ni fɛnw si t'a la kɔlɔlɔ bɛ a la nka fɛn kura min donna a la ka fara o kɔlɔlɔw bɛɛ lajɛlen kan ni dɔgɔtɔrɔw y'o fɔ a bɛ disi dimiw bila i la a bɛ poumon dimiw bila a bɛ ninnu bila mais o kɛrɛfɛ a mini jateminɛw y'a yɛrɛ k'a fɔ sifinnaka caman de fana bɛ yen nɔ minnu bɛ ka fɛn wɛrɛw fara a substances kan k'olu consommer o de hukumu kɔnɔ an bɛ article 2 la article 3 jamana ɲɛmɔgɔw ko ni o bɛ parce que article 2 o ye fɛn yɛrɛ ɲɛfɔli walasa mɔgɔw k'a dɔn article 3 ko mɔgɔ o mɔgɔ ni e min ye damakɛɲɛ ka bɛn ni sariya in ye sariya min dɔ ye article fɔlɔ ye k'a fɔ ko a kɔnnen don a yamaruyalen tɛ bilen ko o mɔgɔw d'abord minnu ni olu bɛ a bɔ n'a ye kɔ kan walima n'u b'a dilan an fɛ yan nɔ ko o tigiw ni i minɛna o la k'i bɛ se ka tile 1 ka se tile 10 ma o kɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ dɔ wɛrɛ 60 sara walima i bɛ 800 ɲɔgɔnna sara o ye mɔgɔ minnu bɛ bɔ n'a ye kɔ kan ko mɔgɔ minnu n'olu b'a jagokɛlaw fana ni i minɛna o la ni kuma fɔlen kɔ n'i minɛ o la i bɛ se ka dɔrɔmɛ 60 ka se 2000 ɲɔgɔnna i bɛ se k'o sara wa i bɛ se ka bila kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ fo tile 1 ka se fo tile 10 ɲɔgɔnna ma maa minnu ni olu bɛ baara kɛ n'a ye walima maa minnu ni olu n'a yeri i bolo yɛrɛ k'a ye i bolo hali i tɛ k'a consommer walima a yeri i bolo i bɛ k'a consommer o fila ko i bɛ se ka tile 1 ka se tile 10 ma o kɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ 60 sara i bɛ walima i bɛ 2000 sara o ye maa minnu ni
a yeri bolo iskilen do bolon kono ali te ka mi a yeri bolo détention usage ibe ka mi o fla be kelenye ne a yeri bolo carré kono bibina ni shisha yeri bolo al carré kono ya maria ben ki mine ibse ka kile kelen fo ka se kile tama o ke kasola ibse ka bi woro ka se wa fla ma ibse ko sa article nanina ko mamunu ni olu be ni baara en ke ambe dominer ko mpi ina fo arrêter min flé ni obora utukalo ekle temps ani nduru mamunu ni olu be ni baara en ke ka so ke shisha club u be jamana fantan nani bela jele be ma ko era fale no le tseka kare flake ko kalo woro be ubulu d'accord kalo woro mi ni ukango kalo woro 16 ka fin beke u kelen no ka shisha bla boutique munu ngono kelen no ka boutique aménager ka ke shisha boutique chuko mi u ka amina on beche kalo woro de bubulu u ka amina on bela jele je ka ajago dabla article 12 na ko jamana nyama u ba nyini chakeda mi no sikle me nyana mini fond kelele kama office central de lutte contre les stupéfiants chakeda mi no siklendo jagoko ani jatem no DNCC chakeda mi no e douanier chakeda mi no e gendarmerie ani fintikela ka obela jele ku ka ko beke ka be ni arrêter mbora domi kani bara ni interdiction ni koni ka lawale ali dam fanta to mota article 12 mi be interdiction kunga o article 12 de plein. Ok, Isaka wa yelma ni mesure nous bela jeli fole fele tanto bolo est-ce que nous me se ka lawale ya una fo afora chuka yamna wa hakila jigi ni yo fo abe hakila jigi ke kanyeshi commune nanina samba fla alitan woro commune nanna maire folo de ma fo adama berete seven frère bo ka fo ko ale ka commune kono ale te jena e bli ni fin ka consommer no e shisha a fole a bara kele araba bolo kosobe ka so e ke mo kuna fundilaw ya deme a bara la nye binan ma e kuna funi chere ne era bora na do a wakati aso nebe na foni nyini ke kata interview fa ka biro kono nga hali shema wuli ka bo afanga ado ni piti nyini ngali bo yorola nyini ngali were mi be no jamana nyama uye ni mi fa kanto est-ce que mesure tali e fin do appliquer li adam en digné no mina on ga jamana kono ya no oye ka mesure ta kumado la fin flakama fin folo mesure beta kumado la ka kuna fon do kun kan kuma la tun bi amba do ka fo bi cher ko kuma be beda mais depuis ni shisha ko kuma willa be hakli bora bi cher ko ben na kan yitu shisha ko kuma la objectif e o de kam ko ka hakli na détourner ka tani shisha ko kuma na wekelenye flana étude menkera étude jatemne bag menkera jatemne ba mi nya ira ka fo ko hôpital di Mali la Gabriel Touré la congé konna la hôpital Nyanangoro Fomba la hôpital Foussène Daoula ka fo ko demseni ni ma hake shisha de kra saobe kan koloro la se uma jatemne bag menkera ka donc ka fo ko shisha mimbe ka fo tanto kololo be kan ninde ka jamana la ne hakla arrêter en konna la ok na la ressorti d'accord au creffe mesure de suivi ni be ni sugia ke jamana kono jamana mi ni ambe amali kura ko kuma la bi an go ko ka barake baliya kele anga jamana kono baram tanya ko kele jamana kono ti se ke fanta tomota est-ce que mo ye etike ka jetem ne mo ko dai ke bibina no lube ku dahiri me soronna ka zonya ni pingani a éviter mo dai ke mi ani shisha house nu anga ta a boutique ni munu be nebe se ka ne siglia haklibe shisha mina na fon fere le boutique ne a siglia haklibe a duru la sisa wane ba do mo ko be barako kelen na bela jelen kono mali jenu la be mo ko nani mo ko duru bo ninye olu bet challenge ku flikare kono qu'est-ce qu'ils vont devenir ni bon subia que c'est bien qu'à mesure bauta mais est-ce que mesure d'accompagnement do manga ke ala ka mo ko recensé yani arrêter rek ngabo ka recensé mo ko jolibe shisha imbara ke bi
mais Issa Kaba arrêté bolen ko fe yalma mesure d'accompagnement te se ka ta tuguni wa n'a y'a kuma fɔ peut-être k'a bɛ se ka taa mais mesure d'accompagnement n'i ko ko mesure d'accompagnement c'est kelen ka ni arrêté bɔ ka ban o de bɛ na ni gɛlɛyaw ye parce que bi n'a fɔra ko mesure d'accompagnement b'a la ne bɛ kɛ shisha club tigi dɔ ye kɛ k'a sɔrɔ hali ni shisha club hali ni shisha club tɛ n bolo n bɛ papier ɲini papier sɔrɔ man gɛlɛn jamana in kɔnɔ ne b'a fɔ ka n ko shisha club mais n'i tun ye nin baara kɛ en douce ka don shisha club bɛɛ la k'u bɛɛ recenser k'u dɔn aw mɔgɔ joli don ka sɔrɔ k'a fɔ ah bon comme aw ka baara in dabila la jamana bɛna aw ye ka réunion kɛ ni aw ye ka nin ɲɛfɔ ka nin fɔ ka nin fɔ ka nin fɔ n'i tun y'a recensement kɛ ce serait une très bonne chose pour une première fois au Mali parce que Aminkan taara ka taa mɔgɔw ka sow ci mɔgɔw ka butikininw ci ka mɔgɔw ka fɛngɛw wuli gidɔrɔndaw ni fɛnw na hali bi dɔw b'a kɔlɔlɔ kɔnɔ bɛɛ olu wulila ka bɔ yen nɔ u faden minnu kun ɲɛ b'u la n'olu kun ɲɛ bɔlen don u sigiyɔrɔ fɛ olu na ka n'u sigi u sigiyɔrɔ la cɛ ma wuli ka bɔ a fan kan jamana kɔnɔ foyi man jugu jamana kɔnɔ fo injustice i bɛ baara dɔ filɛ baara fitinin ye mais a bɛ mɔgɔ dɔ bali ka sonya kɛ a bɛ mɔgɔ dɔ bali ka braquage kɛ il faut oser dire les choses telles qu'elles sont parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ayi shisha man ɲi ayi shisha man ɲi shisha man ɲi ne m'a fɔ ko shisha ka ɲi mais jamana ye jamana sérieux ye ka se hakɛ min ma mɔgɔ si tun m'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna k'a fɔ ko shisha commercialisation interdilen don o de kama mɔgɔw y'u investir baara kɔnɔ mɔgɔw ye a mana kɛ cogo cogo hali n'a kɛra 2 millions ye mɔgɔ dɔw ye a la ka don n'a dugusɛjɛ dɔrɔn k'i tigɛ k'i bin ko interdit la o y'o tigiw ka 2 millions talen 5 dara jukɔrɔji fɛ zango ka tila k'a fɔ ko 6 mois bɛ u bolo walasa u k'u conformer o 6 mois u bɛ mun kɛ u b'a feere de yan mais n'u y'a feere a interdit don a ka consommer n'u y'a feere jɔn bɛna a consommer jɔn bɛna taa san ne de bɛna taa shisha san sisan a interdiction au 6 mois kɔnɔna la a stock bɛ minnu bolo ani a minbagaw 6 mois dilen u bɛɛ 6 mois tɛ minbagaw bolo dɛ 6 mois tɛ minbagaw bolo dɛ 6 mois tɛ butigitigiw minnu b'a baara kɛ 6 mois bɛ olu de bolo k'u conformer ka fɛɛrɛ kɛ a ko ka dabila mais consommateur 6 mois t'olu bolo à partir de la signature de l'arrêté consommer dabila o de ye problème bon situation tɔ kan ka kɛ cogo min minnu ye arrêté ta olu de b'o ɲɛfɔ an ye parce que anw bolo facteur fila bɛ yen anw ma min faamu facteur fila ye jumɛn ye ni anw y'o fɔ o ye fɛn fila ye fɛn fɔlɔ jamana seriyelen kɔnɔ ni ɲɔgɔnna décision belebeleba ni ɲɔgɔnna fɛn belebeleba n'i ma ɲɛ k'i b'a décision ta d'abord a tɛ girin ka tunu mɔgɔw kan o ye kelen ye wa n'i bɛ nin suguya kɛ fɛnɛ ni i bɛ mesure d'accompagnement bila a kɛrɛfɛ an y'a fɔ Aminkan t'a la shisha interdit ye fɛn ɲumanba ye mais ni mesure d'accompagnement t'a la fɛn ɲuman tɛ k'a sɔrɔ kɛ mɔgɔ si tun ma deli ka étude sérieuse kɛ ka sensibilisation kɛ fɔlɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko ah shisha bɛ ta ka sensibilisation kɛ k'a fɔ mɔgɔw ye tout le monde tout ce qui n'est pas interdit est permis publiquement kɛnɛya tigilamɔgɔ caman fɛnɛ bɛ yen nɔ i t'a fɔ minnu ka lasiw kɔnɔna olu delila ka yira ko shisha min ma ɲi santé ma mais fɛn min ma kɔn o yamaruyalen don jamana sariyaw la mɔgɔw jago ye o de ye ni fɛn o fɛn ma kɔn n'a ma fɔ cogoya si la k'a fɔ ko warijɛ bololanɛgɛ feereli kɔnnen don ni ne ɲɛ b'a la k'a fɔ ko n bɛ wari sɔrɔ la ne bɛ taa o kɛ donc mɔgɔ minnu y'a kɛ u tun bɛ sariya de kɔnɔ ni i bɛ o suguya dabila i bɛ signe dɔw di ani kunnafoni dɔw di minnu b'a jira k'a fɔ ko a ye dɔgɔdɔgɔnin bɔ nin kɔnɔ k'a sɔrɔ kɛ don nataw la a bɛ se ka interdit mais signe foyi tun tɛ yen fo communicati maire ye a kuma fɔli min kɛ 2016 ni o baara ma taa yɔrɔ jan donc ne bolo shisha interdit ye fɛn ɲuman ye mais a kɛra hukumu min kɔnɔ u kan k'u ka copie revoir k'a lajɛ k'a lakilen ni mesure d'accompagnement bɛ se ka kɛ o ka kɛ walima ni mesure d'accompagnement tɛ se ka kɛ u ka recenser sensibilisation ka kɛ baaraw ka kɛ kɛcogo wɛrɛ la min tɛ nin ye k'a sɔrɔ kɛ n'i y'a kɛ o cogo la ten tɛ fɛn caman bɛ yen dɔ kan ka fɔ minnu na dɛ. siga tɛ o la Issa Kaba Sidibe o yɛrɛ bɛ dan sigi sɔgɔmada in na jɛmukan na bi walawalaliw an dalen b'a la kanubagaw bɛna faamuya a faamuyali cogo ɲuman na Issa Kaba k'a fɔ k'a da kan k'a fɔ ko an tɛ ka shisha défense ta non voilà non cogoya si la ne tɛ shisha dɔn ma deli depuis ala kan da ma deli ka shisha min da la ne tun bɛ cigarette min ne ye cigarette bila en 2017 o b'a yira n b'a dɔn fɛn min mais ni min bɛ yen nɔ jamana kun kan o ka fɔ o fɔcogo la nin ye sifinaka maa caman de ka baara tiɲɛnen ye alors que a suguyaw yɛrɛ hali u bɛ se ka jamana attaquer justice la wa o bɛ gagner n'u ye a baara k'u sɛbɛ la
amano ka befo ka bela jele wala nyano isa ka baki fo wakati ale corona ko so ko ka aketo nyini ka ngati bila barake bo wallahi. fe ame wuli sanga nsigoroto Adel Samaki ale bolo abena dugu kunga ko kene sigi ni ala mabajigana shin sogoma 7h15 ame singa nyola so ala claire